Bisimila ye Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tɛnɛ ye, mɛ kalo tile 17. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ tulo kan, o dɔ o de ka fɔ ko Koro mara la, yen dugulamɔgɔ dɔw kɔni bɛ yen, olu bɛ ka welewele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka sababu kɛ ko banbagatiw kɔni kɛlen don k'u ka dugu kɔni lamini. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko karidon, mɛ kalo tile 16 kɔnɔna na, nɛgɛ kaɲa 14 wagati, ko nin ye banbagatiw de ye, ko marifa girimanbaw kɔni b'u bolo, ko y'u ɲɛsin dugu dɔ ma Koro fan fɛ. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye Banba de ye, ko a bɛ Koro. Ko nin banbagati ninnu kɔni taalen nin dugu la, ko u bɛ moto 200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na, ko ani mobili 2. Ayiwa, ko u kɔni y'u ɲɛsin yen ekɔliso ani min ye mairie ye, ka taa nin yɔrɔ kofɔlen 2 ninnu na. Ayiwa, an bɛ wagati min na ko bi, k'u kɛlen don ka mairie ale ni ekɔliso lamini kosɛbɛ. Wa min yɛrɛ ye yen Banba dugulamɔgɔw ye, olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ka so kɔnɔ, u sirannen don. O kun na ninnu kɔni ye nin welewele in kɔni bila ko ka ɲɛfɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye, u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni banbagati ninnu bɛ se ka taa ka b'u da la cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan, o de ka fɔ Tomiya mara la, a yirala k'a fɔ ko an ka finitigiw ye banbagati 3 kɔni faga ani ka 3 kɔni minɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko alamisadon, min ye mɛ kalo tile 13 kɔnɔna ye, ko Tomiya kɔni mara la, ko banbagatiw kɔni taara k'u bɛ taa jatigɛ wale dɔ kɔni kɛ yen nɔ. Ko o wale in hukumu na, ko u ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na, n'olu kɔni wulila k'a fɔ ko u bɛna u bali u ka nin waleya in kɔni na. Ayiwa, k'o senfɛ, a yirala k'a fɔ ko kɛlɛ ganna ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. An ka finitigiw kɔni sera ka banbagati 3 kɔni faga, wa ka banbagati 3 wɛrɛ kɔni minɛ tuguni. Wa ko o tɛmɛnen ka bɔ yen, ko ni majugu ninnu kɔni tun bɛ bolifɛn minnu na, ko an ka finitigiw kɔni ye bolo kari olu bɛɛ lajɛlen kan. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ nin ye sɛbɛn ye, sɛbɛn min bɔra chef d'état major kɔni yɔrɔ la, ni ale ye finitigiw kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye, ko ale kɔni bɛna jamanadenw ladɔnniya an ka finitigiw bɛ ka baara min kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka jamanadenw lakisi. Wa a y'a yira k'a fɔ ko a ka foli a n'a ka dɛmɛ bɛ an ka finitigiw yɔrɔ, u bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ walasa ni majugu ninnu bɛ se ka taa bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na, k'a b'u fo kosɛbɛ. Ayiwa, hali bi o sɛbɛn kelen in kɔnɔ, a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔdenw, ko bɛɛ lajɛlen ka finitigiw dɛmɛ nin baara in na, walasa majugu bɛ se ka taa, walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka ci la cogo min, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ ko gouvernement ɲɛmɔgɔ Moctar Ouane, ko ale tun y'a ka baarabila sɛbɛn kɔni bila, nka ko a seginna a nɔ la tuguni. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko jumadon, min ye mɛ kalo tile 14 kɔnɔna ye, Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ, ni ale kɔni ye Moctar Ouane ye, ale tun y'a ka baarabila sɛbɛn di jamanakuntigi ma, ka yira k'a fɔ ko a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna baara bila. Ayiwa, ko o waleya kɔni kɛlen, jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ tuguni ka sɛbɛn kura bɔ min ye Moctar Ouane ye, ko a ka segin a nɔ la gouvernement kuntigiya kɔni na, ni an b'a fɔ ma premier ministre. Wa a kɛlen k'o kɛ, a y'a yira k'a ɲɛfɔ Moctar Ouane ye ko a ka maaw choisi, maa minnu bɛ se ka kɛ gouvernement kɔni kɔnɔna na, o de ye k'a fɔ ko a ka maaw fara a yɛrɛ kan walasa u ka jɛ ka gouvernement baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, an bɛ wagati min na ko bi, an b'a yira k'a fɔ gouvernement kɔni ma sigi fɔlɔ, nka min ye Moctar Ouane ye, ale de kɔni ye jamana gouvernement kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye, ni an b'a fɔ ma premier ministre. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Selenge mara la, a yirala k'a fɔ ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko jumadon, min ye mɛ kalo tile 14 kɔni ye, ko Selenge sira kɔni na, ko dugu 2 kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔni ye Sangama ale ni Moribugu kɔni furancɛ la, ko sotarama dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko ale binna a yɛrɛ ma. Ayiwa, ale kɔni kɛlen ka bin a yɛrɛ ma, k'o kɛra kasara ye, kasara min kɔnɔna na ni maa 2 kɔni bɛ yen nɔ, n'olu joginna, wa ko u ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ dɛ. Ayiwa, tuma min na ni siraba ka kasara in kɔni kɛra, ko ci bilala min ye sapeur pompier mɔgɔw ye, u ka na walasa ka na dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye. Olu kɔni nana ka na dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye. Wa ko maa minnu kun joginna, maa 2 ye, n'u ka jogini kɔni kun ka jugu kosɛbɛ dɛ, k'u bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛyaso la an bɛ wagati min na ko bi. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ, ko de ye k'a fɔ mobili in kɔni kun bɛ boli kojugu kɔni na. Wa ko a yirala k'a fɔ ko ni sotarama in kɔni kun bɛ ka bɔ Bamakɔ de, ko k'i kun ɲɛsin Selenge kɔni kan. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaruw ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.